tumamina Asimun Koita ani na tumamina Bandau ani Moktarwan mine na Asimun Koita fe atuyenye folike kafo kwale bena chugel kukala maiga kwale bena sugandi ay jamana dugle wele uchugel kukala maiga uka jamana marablun sigi kera jenkalo jumatemene no bena jenkalo tletani kilema wa bara bena buluda nga bena buluda ni shi chamaye miye Emmanuel Macron ako Francis Solasi minumbe mali dugulo kanga pavali kela ukele ku ulu ukele bulo no e barkani ko ka baro bina jo mali biseka yere sama kaboni ngela yala chugomi mali unyere ube minum limaniane no ka fo Francis reka tate sa wile kabla rishi jamanama nini anga jamana la halaye amina wala like nin kibaru ya nunu nga bi donkibaru keneka donkibaru mi nale bina boli kerengana ni nyana anga fasu kibaru ya uka bintene ndu ya jenkalo tletan nani ambade ncheni musuma korbani demise nyoka chawula bi kosobe chokorbani musokorbawu ambaka duwu yini bara ninka ke bara sabama baraye akake ni ala yesraye akake ni jamana kanu ye sabu ayo de nyina fe tubawu ne dugu misen kono ni ala sona ma mina seko ke bara mina ke basila Jose Traoré ani Mohamed Jose Traoré ali kodo labe amina kuna funu lase inshallah ambaden cheni muso makorbani demise au bismillah ka donc kibaru keneka ni ala ka deme inshallah ambalmo kibaru ya do sorla amena bintelendo ya jenkalo tletan nani akibaru ya no ye Jose Traoré ka kibaru ya radio nyetala ani ambara nyo radio munumbe akera kai marayu akera kulkuru marayu akera sigu na marayu fukata mufti na marala kasi gau na marala kasi taudini kasi tumuktu na marala hali kidal ke ambara nyogo munumbe nolu be anga kibaru ya ulasi hali jamana koka akera l'Amérique jamana yi akera l'Europe jamana yi akera Asie jamana yi je fambe ni olu be Jose Traoré ka kibaru ya lame obela jelen ka bwa kalama ka jira ka foku akachani ma keme hake o mogo keme nunu na muso kacha hali dimisu fana fagara an faso mali kono ka damine kabli nyine san kalo folo no ye janvier kalo e fokat se mars kalo tle bisaba ima ni jabi de sorla segesegeli fe segesegeli mi kalo saba o kalo saba chefo ani kambe minunku uluyu kele chewye ko ube je jamana yerma horoyane olu ka franyongan tomba bimbe no ye Nations Unies o kembe ka kelebulu kerengere ko kana no ye mali kono mi mena ni chefo ni kambe ni basigi maldiw ni nyonche na bifwa mako minisma olu be segesegeli do ke kalo saba o jabi de bora tratat temene o jabi de bora araba temene no bena jenkalo tli kono ndoma o sebe ngono nana ko momunu mfagara no ye ki yedron ki bisigia ni kudoye ki faga o mogomi no fagara no fara o wale ni nabita ma kemenani ani ma mwani kilena do be uyulu sunye kata noye muso be ubina muso kan kama do kusibe koro digun ka kangar gwelenda do ye ko olu fana jate minena ko minu ye ni keba o ye mali solasiu kwa fora ka fo lubala kele bulu winumbe no lu yubulu no blake chefo ni kambe benga wale sabai no ye emelanu jenyongo ani kele bulu to winumbe no lu le mali maraba yubulu no blake chefo ni kambe benga wale sabena minu fana be na fora ka fo ulu yera ka fo chogola ku ka kele kunye mali kono ya dina kwe to yera ba fo minu mako group jihadiste ni sabai mi mbora minisma fe no ye jamana yerma horoyane
olu kɛmɛ ka sɔrɔlasi dɔw bila kana Mali dugukolo kan k'olu nakun ye ka don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kanbɛn ani bɛnko la u bɛ se ka latigɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min n'i ye jateminɛ kɛ san o san dɔ de bɛ fara nin kɔlɔlɔ ninnu kan u ka fɔcogo la sabu kalo 6 tɛmɛnen san tɛmɛnen kalo 3 laban na ko nin kalo 3 min n'o daminɛna janvier kalo tile fɔlɔ ka se mars kalo tile 31 ma dɔ farala kɔlɔlɔw kan sabu kalo 3 fɔlɔ in ɲinɛ san na o ta cɛyara ni sango kalo 3 laban ye u ye jaabi min kɛ u ko sango ka daminɛ octobre kalo ka se décembre kalo ma mɔgɔ minnu ni u ye olu sonya u bɛ taa ko ni waati ni lahalaya kelen na ko mɔgɔ minnu fagara mɔgɔ minnu zonyana bɛ taa mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 81 na minnu bɛ yen n'u minɛna ka sɔrɔ u ma minɛ sariya sira fɛ o ye maa 24 hakɛ ye ni waati kelen na minnu bɛ yen n'u ko k'u nakun ye diinako ye nka n'a fɔra ka fɔ u ni Usama Ben Laden o tɔgɔla kɛlɛbolo min bɛ yen n'u k'a ma ko Al-Qaïda Maghreb Islamique k'olu ye hadamadenya yɛrɛ a hakɛw lagosili wale dɔw kɛ u bɛ taa fo siɲɛ 100 ani siɲɛ 82 hakɛ la sɛbɛn ye nin fɔcogo la tan o ko MLA n'o ye kɛlɛbolo banbanci kɛlɛbolo kɔrɔ minnu wala banbanci kɛlɛbolo min ko jamana ka bɔrɔtɔ k'olu fa dugukolo tigɛ ka d'u ma nka ni u ma ɲɛ sɔrɔ a la ani gatiya ninnu fana ye mɔgɔ minnu kɔni ko k'olu ta ye fasoko ye nka u tɛna sɔn ka sigi k'u bolo fila da u sen kan tuɲɔni walew ni kɔlɔlɔw k'u sɛgɛrɛ ko nin kulu fila k'olu fana ye hadamadenya hakɛ kankɔrɔ sɔsɔ walew kɛ u bɛ taa fo siɲɛ 37 hakɛ la hali min ye an ka jamana sɔrɔlasiw ye olu fana jalagilen don k'a fɔ ko olu ye a ɲɔna si kɛ n'o de ye ka wale kɛ wale min hadamadenya ti sɔn a walew ma ni hadamadenya yɛrɛ hakɛ kɔlɔsili a b'o kankɔrɔ sɔsɔ ko bɛɛ 58 hakɛ la u ye caman fɔ nin ko ninnu na kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ diɲɛ don o don a kɔlɔlɔ bɛ se jamanadenw ma Sikaso a kɔlɔlɔ bɛ se jamanadenw ma Mopti mara la olu y'a jira k'a fɔ ko nin lahalaya in minnu k'u ta ye diinɛ ko ye k'o bɛ ka nin woyɔ minnu bɛ ka kɛ ni ɲɔgɔn faamubaliya minnu ni ɲɔgɔn kɛlɛ min bɛ ka kɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ Usama Ben Laden tɔgɔla kɛlɛbolo k'o bɛ ka o kow tɔnɔbɔ kosɛbɛ diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnɛw olu ka ɲɛmɔgɔba ko ale nimisalen don sabu denmisɛnw ani musow k'olu bɛ ka sɛbɛkɔrɔ faga an faso Mali kɔnɔ yan minnu bɛ yen n'olu ye nin ko in nin gɛlɛya ko ninnu ɲɛdɔnbaw ye olu y'a jira k'a fɔ ka kojuguw ta ka maa gansanw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye muso ni denmisɛnninw ma dɛsɛlen ninnu ko olu dama ni ɲɔgɔn cɛ fadenya jugu ko de kɛmɛ ka kɔlɔlɔ se maa gansanw ma minnu bɛ n'a fan caman ye mɔgɔ minnu sebɛrɛ t'u ye u sigin bɛ u sigiyɔrɔ la nka maa fanba tuma dɔ la i b'a sɔrɔ ye musow ani denmisɛnw de ye kibaruya in kɔni samana ka bɔ kunnafoni fasirilasi sɛbɛn min kɔnɔ an ko ale ma ko studio tamani ninnu ye mɔgɔ minnu u bɛ an faso Mali kɔnɔ yan o fana bɛ kunnafoni lase an ka jamana kanw caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bamanankan ye ani kan tɔ dɔw minnu fana bɛ an faso Mali kɔnɔ. Jamana yɛrɛ ka furuba lasiri sɛbɛn o y'a jira k'a fɔ nin kalo in tile 9 tɛmɛnen n'o bɛnna araba tɛmɛnen ma nɛgɛ ɲɛ 9 o dalagosila furancɛ min kɔnɔ a bɛ mɔgɔ 40 ɲɔgɔn bɔɲɔnko bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen marifatigiw de ye n'u ma lakodɔn ko ninnu taara feere lɔkɔliso dɔ kan o ye zone lɔkɔliso ye a bɛ Mali lɔkɔliso dɔ don nka furancɛ don furancɛ min a bɛ Mali ni Burkina cɛ ani koro furancɛ tɛ tɛmɛ kilo 25 kan tuma min na yenkaw ladɔnniyana ka fɔ ko cɛ marifatigi dɔw nana min ye lɔkɔlidenw ye ani lɔkɔlikaramɔgɔw olu kɔni sera ka boli nka nin daminɛlikɛla ninnu ye lɔkɔlisow de lamini denmisɛnninw bɛ kalan kɛ ni lɔkɔlimina minnu ye ani lɔkɔlidenw bolofɛnw lɔkɔlikaramɔgɔw bolofɛnw
u ye nunu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka tasuma k'a la k'a bɛɛ jeni lɔkɔliso kɛnɛ kan. O ko sanfɛ denmisɛn minnu bɛ yen denmisɛnw bɛ yɔrɔ dɔ labɛn yɔrɔ dɔ tun labɛnna denmisɛnw ye. O yɔrɔ in komi u bɛ tile lɔkɔliso la dumuni de bɛ labɛn u ye. U b'a fɔ min ma ko cantine. U y'u ɲɛsin o ma tuma min u taara malobɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen u y'u bɛɛ lajɛlen donni ka taa n'o ye. Ninnu ye nin baara kɛ waati min u sɔrɔla ko kunda kungo kan ka taa jiri tu kɔrɔla ninnu na. Jamana ka forobalaseli sɛbɛn a ko nin marifatigi ninnu u ni ka kɛnɛ a yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ. U yɛrɛ kɔni u b'u ba ka guwanforo de la yɔrɔ la. Nka min ye Burkina ye o b'a kalama ka fɔ sibiri jan tɛmɛnen u taara sibiri min kɔnna sibiri tɛmɛnen ɲɛ u taara mɔgɔ 160 u taara olu faga. Solhan nin ye dugu dɔ ye dugu min fana ye Burkina a kɛra sabu ye ka jamana karaba ka janaja kɛ. Nka min ye an fa dugukolo ye Mali kɔnɔ yan dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko zone de tun kelen ye dugu min a yɔrɔ la yen ni kalan tun bɛ kɛ. Lɔkɔliso tɔw bɛɛ lajɛlen datugulen don ka sabu kɛ ni marifatigi ninnu ye u t'a fɛ denmisɛnw ka taa nasarakalan kɛ. Mɔgɔ marifatigi ye nin baara minnu kɛ ka taa zone lɔkɔliso ka taa tasuma don lɔkɔlidenw ka minɛ na. A kibaruya ye zone lamini bɛɛ lajɛlen labɔ bɛɛ kɛra maa pɔpɔlenw ye sabu nin wale a bɛɛ kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ koro worodugu yanfan de fɛ. Bi kɔni sabu ekɔliso kelen min tun bɛ yen ni kalan tun bɛ kɛ o ekɔliso kɔnɔ o ye yɔrɔ kelen n'o kɔni datugura o kɔrɔ ye ko ye mara la. Ekɔliso si tɛ yen denmisɛnw bɛ taa kalan kɛ ekɔliso ninnu na. Ka sɔrɔ an ka jamana marabaaw olu de ka baara ye kana dabali fɛɛrɛ tigɛlen ye an ka sɔrɔlasiw fɛ min b'a to ekɔlisow bɛ dayɛlɛ nka o ma ɲɛ sɔrɔ fo ka se bi ma. Lakana sabati baliya in kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ ko Faransi sɔrɔlasiw k'u ye cɛ dɔ faga. Nin cɛ in tɔgɔ de ye ko Bayi Aga Bakabo. Bayi Aga Bakabo ye ko ale ye Usama Ben Laden ka kɛlɛkɛbolo min bɛ yen n'o ye Al-Qaida ye ko o ɲɛmɔgɔ min bɛ jamana kɔrɔnfɛ. Ko nin cɛ in de kɛra sabu ye Faransikaw ka kunnafoni lase kɛla maa fila n'o ye Christine Dupont ani Claude Verlon. U ye nin cɛ in de tun y'u soɲa ka tila k'u faga. Kibaruya in pereperelatigɛ dira Faransikaw yɛrɛw ka kunnafoni lase bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko RFI. Nin cɛ in kabili san 2020 Bayi Aga Bakabo ko a tun lakodɔnnen don Faransikaw ka jamana ko ɲɛɲinikɛlaw fɛ ka fɔ ko binganikɛla don drogue feerela don ko diinɛ kɛlɛcɛ fana tun don. Faransikaw ka kunnafoni fasilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Le Parisien ko a y'a jira ka fɔ ko ale de kɛra sabu ye ka kunnafoni lasela maa fila k'u soɲa. A pereperelatigɛ ɲɛ sɔrɔla fana k'a ye k'a fɔ ale ka bolifɛn de kɛra ninnu soɲali ye. Hali nɛgɛjuru cikan minnu n'o dira Usama Ben Laden ka kɛlɛkɛ bolo in mɔɔw fɛ ko a yera k'a fɔ a ka telefɔni de ye o kibaruyaw lase. Nin cɛ in ka falen ko min n'a fɔra a fɔra Faransikaw yɛrɛw ka ministre de fɛ n'o ye u ka kɛlɛcɛw ka ministre ye n'o ye Florence Parly ye. A ko Faransi cɛsirilen don cogo bɛɛ lajɛlen na ka farafin jamanaw dɛmɛ pɛvalikɛlaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min k'u ka hami fɔlɔfɔlɔ ye Europe jamana ani Faransi jamanadenw lakanani de la. Faransi jamanadenw lakanani ko o de y'u ka hami ye. Nin kunnafoni lase sɛbɛn kelen a ko nin pereperelatigɛ dira jumatɛmɛ n'o bɛnna 11 kalo n'o bɛnna juin kalo tile 11 ma ka fɔ Bayi Aga Bakabo k'ale fagara ko sabu olu de ye kunnafonilasela fila minnu n'olu fara Kidal n'a tuma y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga na novembre kalo tile 2 san 2013 nka kibaruya tun ye labɔli kɛ. N y'a jira u la ka fɔ Florence Parly ale y'a pereperelatigɛ di ka fɔ juin kalo tile 5 ko Faransi sɔrɔlasiw k'u ye a ye ka fɔ janfa dɔ tun bɛ ka labɛn. O janfa in o tun bɛ ka labɛn ka ɲɛsin diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Aguelok n'o bɛ Kidal masurunya na. O de fɛ sa k'u ye
kɛlɛbolo dɔ wuli ko sabu ninnu tun bɛ k'u labɛn u b'a fɛ ka gwɛlɛ de fili Tchad ka sɔrɔlasi minnu n'olu bɛ an fa dugukolo kan u ye kɛlɛbolo min wuli ko a kɛra sabu ye u ye pivalikɛla cɛ 4 faga o maa 4 ninnu fagalen ko Bayi Aga Bakabo bɛ o la ko a tun lakodɔnna k'a fɔ ko ale de ye Faransikaw ka kunnafoni lase bondaso min bɛ yen n'o ye RFI ye o kunnafoni lasela 2 minnu fagara Kidal novembre kalo tile 2 san 2013 n'o ye Christelaine Dupont ani Claude Verlon ye ninnu cɛ 4 minnu ni Faransiw faga k'u tun b'a fɛ ka MINUSMA ka sɔrɔdasi daga min bɛ Aguelok o k'u fagara sabu Faransi ye kɛlɛbolo wuli kɛlɛbolo minnu ni o taara ninnu ka t'u fa Bayi Aga Bakabo tun bɛ o mɔgɔ fagalen ninnu de la nka ɲɛdɔnna tuma min na u ye fagali kɛ ka ban Faransiskaw ka ministre bondaso min sigilen don u ka kɛlɛcɛw la o muso de ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko u tun bɛ k'a ɲini jɔnjɔn de la wa o tun tɛ nka min ye a masurunyamɔgɔw ye olu laban de ye nana dɔn sabu u ye jate min minɛ u ye ja minnu filɛ a yera ko a ka denbaya mɔgɔ dɔw ko a fagara dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya kɔni o ye labɔli kɛ nin cɛ in n'o ye Bayi Aga Bakabo ye siga tun kɛnb'a ma bila ko yɛrɛ tɛ koyi k'a fɔ ko ale de kɛra Faransikaw ka kunnafoni lasela 2 in fagali ye kibaruya in an ye nin minɛ ka bɔ kunnafoni lase bondaso min na a bɛ fɔ ale ma ko RFI kabile nin cɛ in fali ko fɔra min ye kunnafoni lasela maa 2 ninnu somɔgɔw a fali ma kɛ olu fɛla ye sabu olu yɛrɛ kɔni fɛ kabile nin ko in jujɔn olu bɛ ka u yɛrɛw ɲininka yala kunnafoni lasela 2 ninnu zonyana ka sabu kɛ jumɛn ye yala wariko dama don wa fɛn wɛrɛ b'a jukɔrɔ de min ye Christelaine ani Claude ye k'olu tun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda wa u suyɛna waati la waati min mɔgɔ dɔw tun minɛlen don Terlit o ye jamana kɔrɔnfɛla ye nin kunnafoni lasela 2 ninnu somɔgɔw ko tiɲɛ yɛrɛ la olu tun b'a fɛ k'a dɔn jɔnjɔnna yala u y'u minɛ ka da kun jumɛn kan hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ tuma dɔ la wariko bɛ se ka k'a sabu ye nka nin ko in a ma ɲɛdɔn u suyɛna suyɛn cogo min minnu yɛrɛw bɛ yen n'u kɛra ninnu suyɛnfɛn ye yala u n'o bɔra Faransi sɔrɔdasiw fɛ cogo di ninnu fagara fagacogo jumɛn na ko journaliste kunnafoni lasela 2 ninnu somɔgɔw mago bɛ tiɲɛ de la ko u yɛrɛ ka fɔ cogo la ko nin kunnafoni lasela 2 u ka kɔlɛw ani u teriw yala olu bɛna wasa wa ni kunnafoni jɔnjɔn ma sɔrɔ u fali kɛra ni kɛcogo jumɛn ye n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ Bayi Aga Bakabo ye ko n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ a tun minɛna tuma dɔ la a tun ka kan n'a kɛra minɛfɛn ye k'a kiri a ka falen a ye ninnu minɛ ni hakilina minnu ye jɔnni y'a bila la a y'a kɛ kun jumɛn na o bɛɛ lajɛlen tun n'a ɲɛdɔn nka ale min fagara nin cogo la tan yala a bɛna ɲɛdɔn cogo di k'a fɔ hakilina min y'a bila nin ko la ale sen b'a la fo ka se hakɛ jumɛn ma sabu journal kunnafoni lasela 2 n'o ye Christelaine Dupont ye ani Claude Verlon ale de bɛ ninnu minɛli da la kosɛbɛ olu tun bɛ ka siran fɛn min ɲɛ o de ye nin k'a fɔ ni nin cɛ in kɛra fafɛn ye tuma dɔ la a ko tɛ ɲɛdɔn fiyewu o ko de dun bɛ sen na ko caman bɛ yen o ɲɛdɔnbaliya kɛn bɛ k'olu kamana gan bi kosɛbɛ nka a ma bɔ sira o sira fɛ ko a ko na ɲɛɲini olu miiri la k'a fɔ a ko tɛna bila nin cogo la tan. An balimaw lajɛ dɔ tun bɛ sen na o lajɛ in ko Saheli jamanaw Saheli kɛmɛ ka jamana minnu dugukolo labɔ o Saheli jamanaw u ye kunbɛnba kɛ o kunbɛn in kuntun ye fɛn min ye o de ye ka jɔnya kɛlɛ a tun kɛra an fɛ Mali kɔnɔ yan o kunbɛn in kɛnɛ kan k'u ye dantigɛli dɔw kɛ o dantigɛli ko ye Bamakɔ welekan ye nin y'a siɲɛ 3nan de ye wa ko welekan in jɔnya bɛ ka kolokolo an fɛ Mali kɔnɔ yan a kɔlɔlɔw jɔnya n'a kɔlɔlɔw dantigɛli min kɛr'u fɛ ko lasera kunnafoni laselaw ma juma tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile 11 ma a kɛra kunnafoni lase baro sigi sen fɛ
minnu bɛ n'olu ko ko olu b'u cɛsiri farafina jamanaw cɛncɛn fuga kɛn bɛ ka jamana minnu labɔ jɔnya bɛ se ka kɛlɛ a jamanaw kɔnɔ cogo min o ni yɛrɛdɛmɛkulu minnu sigilen don cɛfɔ ni kanbɛn basigili a kolokololi la an faso Mali kɔnɔ yan ani hakɛ ɲini tɔn dɔ k'olu sigilen don hadamadenya yɛrɛ hakɛ matarafali la n'u k'a ma ko TEMED ani diɲɛ jamana ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min sigilen don baarako la n'u k'a ma ko Bureau International du Travail dantigɛli minnu kɛra kɛnɛ kan a ko ɲɛmɔgɔw u ye hakililajigin kɛ ka fɔ farafina nin waleya ye ko farafina kɔlɔlɔ min ye farafina sɔrɔ ka sabu kɛ nin wale in kolokololi ye ani a kɔlɔlɔ ninnu a dasira nin bɛɛ lajɛlen ma a yɛrɛ ka fɔ cogo la ko jɔnyaw a sugu saba de bɛ yen jɔnya min bɛ yen n'o bɛ farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɔnya min n'u ye farafinw duni ka taa n'u ye lamɛrikɛn jamana kan kɔjibaw kɔfɛ jɔnya dɔ bɛ yen o de ye ka mɔɔw duni ka taa n'u ye larabu jamanaw kan k'u kɛ jɔn ye a ko jɔnya in kɔni a jujɔn ye fɛn min ye jamana kɔrɔba minnu n'u an ka jamanaw tun ye jamana kɔrɔ ye olu tun ye a kɛ fɛn ɲini sira ye nka jɔnya min ye farafina sɔrɔ o jɔnya in a kɛra sabu ye maakolo gɛlɛn ni waati jan tɛmɛnen n'u tun ye dɔrɔn tun b'i minɛ ka t'i bila cikɛ la furuw kɔnɔ nin dun ye hadamadenya kɔnwaleba de ye farafin jamanaw ye k'a yɛrɛma hɔrɔnya ta 1960 ko nin tun ka o don ninnu tun ka kɛ sabu ye min b'a to jamanaden kelenw ka dɔw fusaya ni dɔw ye u tun kan ka se ka dabila cogo min k'u ma kɛ kabili tɔw waati u tun bɛ farafinw doni ka taa n'u ye lamɛrikɛn jamanaw ni jamanajanw kan k'u t'u bila cikɛ ani fanga baaraw la nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi n'a fɔra k'a fɔ ko de bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnya min ye farafina ye ka kɛ k'a fɔ farafin dɔw bila jɔnya na ko nin kɔni ye wale min ye hadamadenya kankɔrɔ sɔsɔ waleba don nin ye lebukoba ye o tuma jamana 5 minnu bɛ yen n'o ye G5 Sahel jamanaw ye Burkina, Mali, Mauritanie, Niger ani Chad ko nin walew bɛɛ o yɔrɔ la u ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ a kɔlɔlɔ ye fɛn min ye o ye tɔɲɔni juguw de ye bugoliw tuma dɔ la a bɛ kɛ ni kolatigɛlaw jamana fanga marabaw dugulenw dugutigiw ani mɔgɔ ma bɛ yen ko fanga bɛ o la tuma dɔ la a bɛ kɛ n'olu ka janfa ye maa minnu bɛ minɛ k'u bɛ bugɔ muso dɔw bin bɛ k'u kan dɔw ka so tasuma bɛ don ala ka jeni dɔw yɛrɛ bɛ gɛn ka sabu kɛ k'u banna jɔnya baara in ma ko sabu olu bɔra maa minnu na olu ye jɔn ye jamana ka forobalaseli sɛbɛn ɲɛta ale sɔrɔ ale ko nin ko in kɛra Kayi a san 2 ye ɲinɛ ye ka bɔ san 2000 ani san 19 ka se ɲinɛma a ko ka sɔrɔ jamana yɛrɛ a dantigɛli ni sigikan sariya sun o sariya kolo 2nan n'o taara février kalo tile 25 1992 ko maliden bɛɛ lajɛlen ye hakɛ kelen de maa si tɛ kanjurula mɔgɔ ye bɛɛ ka kan hakɛw ni kɛtaw la fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ farikolo kan siya cɛya ni musoya diinɛ ani politiki kuntilennaw kan k'u ye walew ye minnu kɔnnen don an ye sariya minnu sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan o sariya ninnu filɛ nin nka komi a y'a fɔ nanzarakan na Basila bisimila. Si Biram Da Abeid, député mauritanien et président de l'initiative pour la résurgence du mouvement abolitionniste en Mauritanie, IRA Mauritanie. Ne tɔgɔ ye Biram Da Abeid ye ne ye Mauritanie député dɔ ye nka ni n'a ɲɔgɔnna wale minnu bɛ kɛ o tɔn minnu bɛ wale ninnu kɛlɛ ne y'o tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye. L'enjeu de cette visite est que je suis choqué. Ne yeli nin taama in senfɛ nakun ye fɛn min ye o ye ka n ka jigilatigɛ de jira nin ko in a ye ne jigilatigɛ kosɛbɛ. Je suis abattu, je suis abasourdi. Ne kɔni ye maa mawulile a ye n farifa kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna walew kɔni. Quand au 21e siècle, ka fɔ an ka bi tile la des Africains, farafin dɔw après toutes les guerres coloniales que les Africains ont menées, jɔnya kɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ n'o kɛlɛ kɛra farafinw fɛ ka bɔ nazaraw yɔrɔ o jɔnya o kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ entre l'homme blanc et sa colonisation, nazaraw ni u ka jamana maraw k'an kɛ u bololama ye o tɛmɛnen kɔfɛ après toutes les batailles que les Africains ont menées pour l'indépendance, farafin jamanaw u y'u ka kan hɔrɔnya kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen o kɛ o bannen kɔfɛ de l'Afrique.
farafina koni et la liberté de l'Afrique. farafina kan horoyale kofe Après toutes les batailles, tous les discours que les leaders, les bâtisseurs africains, les pères de l'indépendance minumbe nolu ye anga kan horoya o kuma boli kɛlɛ kɛ n'o ye an ka jamana kuntigiw ye nin kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen furilen kɔfɛ ka farafina kan hɔrɔnya o kɔfɛ on fait contre l'apartheid, contre les Africains, l'apartheid de l'homme blanc. tɔwbilen tun bɛ jɔnya kɛlɛ min k'o ta ka farafina tilebiyanfan sɛgɛrɛ tuma min na an ka jamana kuntigiw y'o kɛlɛ kɛ o kɛlɛ fana furilen kɔfɛ k'a fɔ Après tout ce qu'ils ont fait, baara o baara kɛra olu fɛ o bɛɛ kɔfɛ ka tila k'a ye comme discours, comme dénonciation contre l'esclavage, u ye kuma minnu ni kɛlɛ minnu wuli ka jɔ minnu kɛ jɔnya kɛlɛ la fo ka se bi ma de l'homme blanc, l'esclavage atlantique. hali tubabu minnu n'olu ye farafindenw ta ka t'u kɛ jɔn ye tubabu jamanaw kan kɔjibaw kɔfɛ o bɛɛ kɛlɛ bannen kɔfɛ Et tout ceci nin bɛɛ kɔfɛ au XXIe siècle. san kɛmɛ sigiyɔrɔma 21 kɔfɛ n'a fɔra Ici, sur cette terre d'Afrique, au Mali, farafina dugukolo kan mali kɔnɔ yan bi des centaines d'Africains, farafinden kɛmɛ yirika de Maliens, des malidenw femmes, des enfants, des hommes, musow ni denmisɛnw des jeunes, cɛw sont chassés de leur u bɛ village, gɛn ka b'u dugu ka duguw la leurs biens confisqués, u bolofɛnw ka brûlés. minɛ Certains Donc, sont tués, olu bɛ fa d'autres torturés, humiliés, dɔw bɛ lebu et chassés, lobujugu k'u se gɛn réfugier dans leur propre pays. olu kɛlen do maa cololo ye u yɛrɛw fa dugukolo kan Dans cette cité des enfants, cet édifice public, yan kɔni yan ye dugule yɔrɔ de ye nin so min filɛ nin nin jɔra de ko k'a di denmisɛnw ma n'a fɔra k'a fɔ nin mɔɔw bɛɛ ya bi l'enfance, dans lequel je vois l'effigie de Modibo Keïta, de Kwame Nkrumah et de Sékou Touré. nin so in kɔnɔ n'o ye denmisɛnw ka so ye maa minnu bɛ yen n'o ye farafina tu tigɛ segu turew ni modibo keyita ni kwame kurumaw n'olu ja bɛ nin so in kɔnɔ yan Et alors, o tuma sa quel est ce paradoxe qui tue? nin ngalonmajira wale min bɛ ka mun nin bɔ Ce paradoxe nin ngalonmajira in assomme à mort ni n'a bɛ mɔgɔ jigila tigɛ les Africains ont lutté contre les autres esclavagismes, les autres jɔnya waleya wɛrɛw et bɛ ils yan ont maintenu nin bɛ se ka kolokolo cogo leur di esclavagisme, qui ont jɔnya bɛ se ka persévéré kolokoloya cogo di dans leur esclavagisme. ko hakilinaw kɛ jɔnya ye Ce sont des révolutions de façade. ninnu kɔni k'a fɔ ko an kan hɔrɔnyalen don wa ko an juguw yɛlɛmana wa o kɔni masiri gansan de ye ten Ce sont des batailles de façade. kɛlɛ minnu Les bɛ guerres sen de na a bɛ façade fɔ que k'a fɔ jɔnya kɛlɛ bi kɛ nin kɔni ye ji sanfɛ kɛlɛw de ye k'a sɔrɔ dugumala o duruntulen don les Africains ont mené. farafinw ye kɛlɛ min kɛ k'u kan hɔrɔnya o kɛlɛbaw kɔfɛ k'a fɔ nin wale ninnu bɛ sen na Contre l'injustice. hadamadenya hakɛ ntarakili kɛlɛw Quand ils ont passé leur temps à pourfendre, à invectiver, à juste titre d'ailleurs, l'injustice du blanc, son k'a fɔ jɔnya kɛlɛ nansaraw dama de bɛ farafin kɛ jɔn ye ka n'a ye k'a fɔ farafin yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nin wale cɛjugu in bɛ yen colonialisme, son apartheid, son esclavagisme. jɔnya Et ils kɛlɛ ont bɛnsɛnkɔniya siya wolonba kɛlɛ ko bɛɛ kɔfɛ ko ye nansaraw ka baara ye ka tila ka nin wale ninnu ye nin cogo in na laissé s'enraciner l'esclavagisme chez eux. ka jɔnya waleyaw kolokolo an ka sigidaw la La mentalité esclavagiste, hakilina minnu bɛ yen n'o bɛ jɔnya kolokolo l'idéologie esclavagiste. ka jɔnya kɛ laada ye Maintenant, l'esclavagisme est tellement enraciné en Afrique à cause de l'hypocrisie. mali farafina jamanaw kɛn bɛ ka jɔnya kolokolo foyi tɛ fo ka fɔ n tɛ fɛn dɔ fɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a kɛli ka di n ye ja o de don De ceux qui ont dirigé l'Afrique. minnu yɛrɛw bɛ yen n'olu ye farafina jamana kolatigɛlaw ye minnu n'olu ko k'olu ye farafina ɲɛmɔgɔw ye olu de b'a to nin ko in bi kolokolo farafina dugukolo kan À cause de leur défaitisme k'a sabu aux kɛ élites faibles. mɔgɔw don mɔgɔ minnu galabu man kɛnɛ mɔgɔ minnu ni man kɛnɛ n'u ko bɛ fɛn min kɛlɛ a cɛsiri ani a fanga t'u la féodal esclavagiste aux élites dominantes dans la société, dans les sociétés africaines. ka fɔ farafina ya kabila bɛɛ i yɛrɛ bila kabila sanfɛ ka dɔ in kɛ i bolo jɔn ye ɲɛmɔgɔ minnu sigin bɛ k'olu lajɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu ye u tɛ se ka ko dilan u tɛ se ka ko ɲɛ sɔrɔ fiyewu Dont la domination s'est prolongée depuis l'Antiquité jusqu'à maintenant.
ni uku jogo nunu kulukululen no kabli lawale fokase bima. Elle n'a pas été secouée. Les dirigeants africains, les bâtisseurs africains ont été lâches. Ante tien fo nyowa mi jamana farafina jamana kuntigi uye fugaru do umaseka ngoi umaseka nkele kanyasro ni nafiu. Et n'ont pas tenu tête aux féodalités, aux groupes dominants esclavagistes africains. Et maintenant on voit encore. Minumbe nuru beni walin kulukulu udesra ku kele ka tien fuye ukani mbara indabla. Cette lâcheté se reproduit en Mauritanie, au Niger, au Burkina Faso. Oye jonya kele mimbe kai regiona katabla fokulukolo regiona nambele jelemba kalama de 2017 jusqu'à maintenant on mankan kelen de banka dununum be kononala donc on mankan de sera en fait Bamabougou depuis 2017 2018 donc de be fara kumaka do te boala bi mo hakem be déplacer la Bamabougou mo duru de baje mo keme sabal ma keme fla ani ma bi kononto ani duru o de be Bamako bi Bamabougou ka sans compter Kainera sans compter Kinkare au niveau de Karta nambora Karta konna la kingi ma min be déplacer la Nyoro avec ma bi segimbo yelemane ma min be déplacer la avec ma bi sabani kobo mambiri ma min be déplacer la ma bakele ani ma kemeduru ani ko nimbekera konte jonye ni ko ite jonye dro marakawnu sugunyo bala be comme ye mugu de chula jonya na ban fe abani mo kelen de che dugu kono atani dugu beche mena marani ko ita la dro ube dugu be de wele 4 maka ke dugu be ka kele ka ke dugu be ka kele la ka bo dugu be ka kele la ka ke commune be ka kele ka bo commune be ka kele la ka ke serekili muma be ka kele sabu ni ube afika bugoli ke dugu minna ube serekili muma be de wele ube serekili saba fara nyogonka après vous et jumanye ne bugura 2009 janvier 2019 jema serekili tumbe kita serekili tumbe nyoro serekili mo tumbe ado uko ma keme saba de nyogon sore duna dugulen sento la de ma keme saba o de nyogon sore o kera le 9 janvier 2019 bi ambaye journaliste do bitujo ko kelebe ko amba nakata kolon sendela amba nakata tasma faga de la amba naka kesi de sara est-ce que kelebe sega damina ko ayembane ni wa kelete damina ko ayembane ni be kele nyini ibita nyini munna ni kele ni ba fa kuma ka ibita o de nyini munna nae adamna na wati jume ni yodo de ibisa kuma ka meni tara dugula ni ye dugu mo wele ko fara nyon ka min ka du yo uba fiye e ba publier ka sor kele damna na yoromi etedo mamnu be kele la imu le nyini kai bi da do ngafo ambe ala dale ala kanan ko ye ambe min fo amba fo de kele damna na yoromi en tout cas Bamabougou le 7 novembre 2018 Bamabougou dugutigi de en wele an ka mo wele dugutigi bulon kono le 7 novembre 2018 ado nebe bob Bamako ya ben kunda Bamabougou ka oyu wele ko mama ni gamba na carte bibolo mama e gamba na carte ta ko abe jonde wa nyina aya soro nyo be forola ko ni nyo tigera mama gamba na carte babolo o ba be ka foro minala o ba be gosi o ba be genga bo dugu kono effectivement ni kuma sabai sanga sa ka kuma kando u bekera ni ancien flana de ubange ka bo Bamabougou le 17 août 2019 sura fana to donnen ko fe samia kononado sufe kononado utara duanga mo ka uka du kono kuka bo dugu kono 22h tuma aya soro muso dobe ojina dente teme 3 semaines ka amakalo kelen dafa denyeni ni tumbu chela 3 semaines ama dafa ni mamin ko amage ko ambora nyere made ni préfet minyo kuma fo odo uda na jema de ninjakte mimbega kuma ka video la utara jigi ninjakte de ka ale de taru manta ba kalama ni jonyabe jema serekili kono unate uba kalama parce que genni folo la ale de taru manto Bamabougou o kera 17 août 2019 oni biche amma dabanya kele amma senanka forola ka sababu ke sanga sa oka kuma ka kambu beka foro minula ani biche ni 2 minyu je ubita je anga kolondawla ubiti jo orbine dawla kanka muso kana jita domi manu jaw babla domi manu jaw bake préfet ba kalama juju ba kalama meru ba kalama commandant ba kalama gendarme ba kalama fin kera amba déclare bela mais si ma foi bala 2017 ani biche toro banka dugu nununa
fɛn mana kɛ an b'a yɔrɔ localité mara kalifalen bɛ yɔrɔ minnu ma an b'u wele k'a f'u ye quel que soit ni mairie do ou ni commandant do ni gendarmerie do ni tribunal do an b'u bɛɛ alerter. Awɔ an nakun ye jɔnyako kɛlɛli parce que an bɛ jɔnyako kɛlɛ min na nin ye ɲinan ye san 3nan de ye an bɛ jɔnyako kɛlɛ la an cɛ ko k'u tigɛ jɔnya n'an denw u ye dɔw ci ka dɔw faga ka dɔw yɛrɛ blessé an na a ka ca kojugu a kuma ka ca a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ye ka ban i bɛ ɲimansi bɛn na fitirisi tɛ dɛ nin bɛɛ ye tiɲɛ de parce que u bɛ ka kuma dɔ minnu fɔ kɛrɛfɛ ko nkalon don nkalon tɛ dɛ ɲɛ bɛ fɛn fana a bɛɛ ye tiɲɛ de mɔgɔ mɔgɔ se y'i se a bɛɛ gɛnna de dɔw cira ka dɔw blessé an na an ko nakun y'o de u bɛ se k'an dɛmɛ kumakan laban min bɛ ne bolo wa ne kɔni ye kumakan laban ɲini u ka wuli k'an dɛmɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'i ye maliyɛn kelen kɔnɔ fara maliyɛn de bɛ bɔ a kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an dɛmɛ ni sira jugu in kɛlɛli la u k'an dɛmɛ ka sira jugu in kɛlɛ parce que a man d'an ye an ko ganba na de an bɛɛ ye kelen ye maliyɛn bɛɛ de kelen mɔgɔ ka jɔn tɛ mɔgɔ ye ala de ka jɔn ye an bɛɛ lajɛlen ye ne ka welewekan de don u ka wuli k'an dɛmɛ u ka se k'an bɔ nin degun kɔnɔ. An y'a ye o don na video la journaliste dɔw taara Bagabugu ye ko in nkalontigiya ko jɔnya t'olu fɛ yen ko kɔrɔndɔga de bɛ yen ni kɔrɔndɔga bɛ yen nɔ aw dɛra ka kɔlɔnw sen aw jɛra ka worobinɛw jɔ aw jɛra ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ aw jɛra ka fɛn baaraw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ dugu baaraw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ ka kuma u ka jɔn ye mɔgɔ minnu ye n'u ye wari min bɔ u b'o wari hakɛ de bɔ o wari hakɛw bɔra fɛnw bɛɛ baara la 2017 kɔnɔ aw ka dugutigi yɛrɛ de ci bila an ka cɛkɔrɔba ma faransi k'u kana jɛ foyi la bilen n'u ko k'u ye jɔn de ye u kana jɛ kɛsi la u kana jɛ foyi la n'u ka mɔgɔ sara u kana t'u fɛ yen n'u fana ka mɔgɔw sara u kana t'u fɛ yen bɛɛ k'i ta kɛ parce que u ko k'u bɛ ganbana la kɛsi sara bilara nin ka in de kan kɛsi sara bilara san 2 aw nana aw jɔ san nana an ka mɔgɔw jɛ kɔlɔnji la a y'u jɛ worobinɛji la a y'u jɛ dɔgɔtɔrɔw la a y'u jɛ école la taga la denmisɛnninw ko parce que k'a fɔra k'u kana kɛsi sara aw dun yɛrɛ da de ci bɔ fo Bagabugu ka taa faransi ko an ka cɛkɔrɔba n'u tɛ foyi la ko parce que k'u bɛ ganbana la mun nana n'o ye journaliste min taara ɲininkali kɛ mun m'o yɔrɔnin fɔ k'an yɛrɛ de ci bila ka taa k'u bɛ ganbana la wa n'u tɛ foyi la u tun b'o yɔrɔnin fɔ awa journaliste y'a fɔ a ka kuma fɛ na tuguni ko awa furuɲɔgɔnya o tɛ Bagabugu kelen ye yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen olu tɛ furu ɲɔgɔn ma o ye tiɲɛ mais Bagabugu tɛ i b'a sɔrɔ ne ye jara ye e ye jara ye i bɛ taa sɔrɔ ko ne den tɛ den ma parce que ne ye jara hɔrɔn ye e ye jara jɔn ye o bɛ Mali fan jumɛn walima i bɛ taa sɔrɔ e ye jalo ye ne ye jalo ye ne ye jalo hɔrɔn ne den tɛ di e ma parce que e y'a jɔn ye ne y'a hɔrɔn ye o bɛ Mali fan jumɛn Mali yɔrɔ la mun tɛ furu ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ hɔrɔn don tɛ jeli furu i tɛ numu furu an b'o kalama mais e ye jamu jara ne ye jamu jara ne den tɛ den ma parce que ne y'a hɔrɔn e y'a jɔn ye o bɛ fan jumɛn o ko ni denmisɛnnin minnu fana ye hɔrɔn den mun kɛla n'o bugɔ k'o jogi u b'o photo publier fan bɛɛ ko parce que la ko jɔn de don k'a banna jɔnya ma o y'o bugɔ denmisɛnnin kelen bɛ se ka nin jogini kɛ mɔgɔ la hali cɛ kelen bɛ se ka nin k'a ɲɔgɔn cɛ kelen na jango k'a faga est-ce que o bɛ se ka kɛ a ye tiɲɛ lajɛ dɛ maliyɛnw a ye tiɲɛ lajɛ ji kɔni fanga tɛ jɛgɛ la ji kɔ fanga t'anw na fangaw kɔ anw bɛ faamaw de kɔ an bɛ ala kɔ an bɛ faamaw kɔ u ka tiɲɛ fɔ fɛn fɛn bɛ ka taa fɔ yen nɔ u bɛ taa fɔ k'a ɲɛ de sinon fɛn fɛn kɛra tiɲɛ de y'a bɛɛ u gɛnna don min fɛnɛ tuguni mairie taar'i jɔ k'u kana taa yɔrɔ si k'u ka minɛnw foni u kana taa yɔrɔ si mairie bɔra jeunesse taara dugu kama k'u ka bɔ ko ni midi sera k'u to ko 11h40 de bɛ yen ko ni midi sera k'u to dugu kɔnɔ ko ni mun y'u sɔrɔ k'u yɛrɛ ka laɲini ko ye k'u ka bɔ o bɛ faamu cogo di journaliste taara don min maire y'o video kunkurunin yira maire dun bɔra dɔrɔn jeunesse taara don du kɔnɔ ko 11h40 de bɛ yen n'a ma bɔ ni mun y'aw sɔrɔ